Ya ga tuju lama eh be fu goto non davra muje davra fo ngame kika na remieta sauce pour le mélanger bien ya lama o ni la jidika jidla ma fara jidde be fu goto secouer un arbre là avec les secouer ton boubou et remier la sauce ou remier le lait ou remier le café avec les c'est la même chose, c'est la même action les auditeurs comme avec l'amle ko flatalo avec lama ndi iga mon lama o yela disu avec yugu ya lama de yo comment flavolé ka yugu kalama bon comment chao il y a tellement de synonymes dans les trucs là va yugu voilà d'accord Bakary on dit que tant que le vent souffle la température change non si tu parles de la pensée de ce matin si tu parles de température là c'est le vent bon d'accord. C'est les scientifiques qui disaient. Il dit que tant que le vent souffle, la température change. C'est ça. C'est ça quoi. Bon, pour la date, le 22 février 1985, tu étais où? Février 85. Moi j'étais à Tombouctou ce jour-là. J'étais présent témoin. J'étais présent témoin, on a assisté. Le vendredi 22 février 85, crash de la N24 d'Air Mali qui s'écrase à Tombouctou à la suite d'un blocage du moteur droit de l'avion. Au kilomètre 4 sur la route de Kabara, non loin de l'aéroport. Le bilan fait 52 morts. Un seul rescapé du nord de Sougou, le gamin un cadeau. L'équipage 6 personnes, passagers 46 personnes, 51 victimes, un rescapé. Jusqu'à présent, personne ne sait pas comment il est sorti. Personne ne sait comment il est, le cadeau qu'il a, il est sorti de l'avion. C'est le seul qui est sorti indemne. Voilà. Et puis il a marché pour venir. Les gens même croyaient qu'il était derrière. Pour nous, il a tombé l'avion. Et quand il avion. Ah, moi, il a encore fait canadé. Il a allé de l'avion. Il a avion. Il a commencé à blé. Ça doit passer. Est-ce que Diblan Taboulou? Ah, il m'a fait. Diblan Taboulou. Il a commencé à. Et cadeau, on a eu. Diblan Taboulou. Cadeau, on a eu. Il a commencé à. Avion transport de Karim. Mais ni tra avion kono nous ko fermer les portes kaka nous ko grigri après avant ça fini na yar la do yar no na la correte karo ke bojo fetala don ya ko te mo le fiata la kama saya ala se ala de su kubela ble na le mi ke mara commentaire teu hakli min dira oma wa klinga dogo famille ma quoi hakli min dira oma o ka dogo ni famille ma ble an se ka fam tu ko shira voilà donc c'est bon. Bien la massa doy. Ala ka claire chaya. Masazolo. Abla anda ni sokoma. Abu Bakary amal le ke foni mbite ko nga sala. Mo sepale. Amat le ke foni mbite. Non ni ngale ngoni. Afa bijani jari. Ma sita soso. Ay bijani jari. Ko haydra ka chedo wa fujo ko mina wulibali. Wulibali do. Wulibali. Ay mun fa bi no jari. Am fo. Sepale. Ala. Che. Jena mo soso wala. Aba era sabola ko. Ala man ba era sabola. Ole mo ko. Baxi man le ke foni parce que ma sita ka soso. Est-ce qu'il y a femme? Allah va rester au lable. Voilà. Allah va rester au lable. Hadi madeni bikaraba ko ala dikaraba. Abada. Que tu goûtes là. Quelle chose? Après va kenimi. Daluj me. Mano. Doni jume. Iba kenimi. Iba se ka fakele kala. Iba dili. Ni adili abison. Abana. Allahu akbar. Sura ka ko mita karaba. Ubi mita ngamurga ubi sumaga fi. Akam ne ka dia. Akasri ngi. Abla bire ne. Na fangele mede. Amba dili. Abison. Ayo de fi ngi ba dili. Me karaba dala. Ay abada. Bamanan ko ala nyeba mbela. Abbe tout le monde a dugro daga frère. Ay wa fa mun fo. Ni a ko koro de e mana ko ke dien kono. E be se gi dugo buna dama de wala. E bi dugo mamunu bi krefela. Ba la nyebila de. E mana dien ko ke ni ma do wo juguma do wo. Fa fa mana kable. Ala nyebila. Ko begundo bablo mais begundo bablo. Abeta bablo mais ale de dien daka frère. Ale de ba no de do. Ale da danka akli dama. Ale de France lembe atus no. Ay o meto ba fa de dien ne dort pas. Ay anyebe belable. Cheu. Ko e do fa ko ala bi robe. Fambe
a bɛ fan bɛɛ Ablaye. A fan bɛɛ. Fan bɛɛ diɲɛ fan bɛɛ. Dɔw ko ale tɛ maa kelen fa ye dɛ. Maa kelen fa tɛ. Maa yɛrɛ fa tɛ. Awɔ an bɛɛ ka masa don. Masa don a banna. A bɛɛ a b'a yɛrɛ sagoya la. A ye n y'o de f'i ye koyi. A b'a yɛrɛ sagoya la. Ko ni ko jugu ye ma sɔrɔ. Ka kuma fɔ Ala. Ko do an bɛ masaya se ka. Non o y'a sɔrɔ a gɛlɛyara o. O y'a sɔrɔ a gɛlɛyara. Ala Ablaye o y'a sɔrɔ ko dɔ kɔni kɛra. Ayi ko kɔni kɛr'i la. Ko min se foyi t'i ye. I t'a dɔn i b'a Ala. Jɛn t'a to Ala ma koyi. Ablaye o y'a sɔrɔ i degunna a mɛnna. Ala ka na degun. Amina ya. Bisimila. Nba. A bɛ don jumɛn na. Alamisa don. Février kalo tile 22. Tubaarikala. San 2024. Diɲɛ ye waati ye dɛ. Ya ye o bila Ablaye siga t'o la. Maa fana ye sanga ye. Siga foyi t'a la. Siga fana t'o la. Fɛn bɛɛ n'a waati don. Ayiwa l'essor mun de b'a kɔnɔ. Ablaye. Mati den bamu ka ko dɔ yɛrɛ la. A bamananw ko ten. An b'a fɔ i ma ko i félicitations. Merci. An b'a fɔ médaille mun dira. Ala k'a kɛ sankɔrɔta ye. Amin ya Rabbi. K'a kɛ kunkɔrɔta ye. Amin. Ala k'a kɛ kunnabolo ye. Amin ya Rabbi. Ala k'a kɛ belebeleba ɲɛbila ye. Amin ya Rabbi. O b'an da don o kɔnɔ. Ayiwa. N b'a fɔ min ye maa minnu bɛ kunnafoni di ta fan fɛ. Naam. An b'a fɔ maa 19. An b'a fɔ médaille kun dira olu ma. Naam. Ka kɛ ni essor ale ka sɛbɛnni ye. Naam. Ablaye. I bɛ formol dɔn. Formol. O de bɛ kɛ su kan kana toli. Ablaye. A bɛ ka k'an ka barama kɔnɔ san dɛ. Sabali. Ablaye a bɛ ka kɛ. U b'a fɛ ka kɛ suya ɲɛna. Ko ten. Ko sabali. Ko an b'a dunna bi Ablaye. O man ɲi dɛ. Ko bi ko ni fugo sɛgɛsɛgɛli min ye an ka sugu kɔnɔna la. Ablaye ko kɔlɔlɔba de b'a la. Formol. Formol man ɲi dɛ. Ablaye ko a bɛ ɲɛnamini bila i la. N ko b'a bila su la pour que su kana toli. A bɛ ulcère bila i la. A bɛ arrêt cardiaque yɛrɛ bila i la. A bɛ min ye farilabana. Ablaye a b'o bila i la. Insuffisance rénale. A b'o bila i la. Ablaye ko a dun bɛ ka kɛ an ka assiette kɔnɔ bi. Assiette kɔnɔ. Ko a caman fana bɛ yen Ablaye. A bɛ kɛra sogo de la ka caya. Ala. Ni bɛ sogo dunna kɔnɔ kɔrɔ. An y'a to Ala ma. Ala ka hɛrɛ k'an ye dɛ. Amin ya Rabbi. Ni Ablaye an b'a to Ala ma sa an bɛ wuli ka nin ko ɲɛɲini dɛ. Ayiwa d'accord. A ko tɛ bila o cogoya la dɛ. Ayiwa. Ablaye. Na. An b'a fɔ Mali ni Allemagne. K'u hakili bɛ hali bi k'u ka bolo di ɲɔgɔn ma. N'an k'a ma ko coopération. Ka dɔ fara kan. Coopération bilatérale. O don. Ayiwa n ye jumɛn info matin Ablaye. Information b'a kɔnɔ. Kunnafoni b'a kɔnɔ dɛ. Ko min ye Gabriel Touré syndicat k'u bɛ décision mun tara o kama nin waati in na. K'u b'a ɲini ko émission mun kan ka kɛ n'u ye dɔ de recette ye. Ablaye ko k'a ko ɲɔgiri. Min ye mairie-ba délégation spéciale Ablaye. Ko audit ko kɔni k'u n'u baaraw sigi sen kan nin waati in na. Ka se ka baaraw kɛ. Mais maintien de la paix, mais Farafina non, Conseil national de sécurité, Lukoni, ku bena Union africaine, Ablaye obnu demain, voilà ça vous savez bien ça va être tout mon ami Farafina konala. Padel M, Ablaye ku million kemenani, ku atuna. Ku atuna évaporer la matuna. Ayo, Zire Ablaye. Ale kumana Ousmane Isufi Maïga. Ale kumana mi dialogue mi kan ka kɛ n'o ye kuma ɲɔgɔn ye maliyɛnw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. A ko a bɛɛ bɛna fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Ko kuma wɛrɛ kun t'a la ko a bɛɛ bɛ fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. Ablaye kurantigɛ ko a kɛlen don sababu ye ko ji yɛrɛ fana t'a la ka sɔrɔ ka min sisan. Ko ma nɔgɔ dɛ. Ablaye ko maaw ka se ka kunnafoni sɔrɔ. A ko bi ko a ko gɛlɛyara no kosɛbɛ. N'u y'an ka administration yɛrɛ kɔnɔna la. Ni wula bi k'i bɛ taa kunnafoni ɲini ye. Ablaye ko saratu tigɛ dan don dɛ. Tout le monde est chef, personne n'est responsable. Voilà ko maa si tɛ fɛ k'i kuma a ko la. Le républicain. A ko di. Assemblée générale. Mun ye u bɛ taa Gabriel Touré la. Bamakɔ yan nɔ. Mun ye comité syndical. Ko. K'u b'a a ɲini. An b'a fɔ ɲɛmaaw fɛ jagoya la sariya minnu bɛ yen k'u ka sariya ninnu k'u ka a bila sen kan ka kɛɲɛ ni sariya minnu talen don ka ɲɛsin min ye Gabriel Touré baarakɛlaw ma k'u ka sariya bila sen kan k'a bila sen kan k'u k'a bila sen kan jagoya la Ablaye mun ye fɛsti rege a tako 19 na Ablaye ko ɲinata in bilalen bɛ hakilina min kɔnɔna la ko rege bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ ko drogue ko kuma t'a la ko a bilalen b'o hukumu kɔnɔna la Ablaye
ko sisan kɔni sɛbɛnnikɛla ye ɲininkali kɛ ko yala ko an bɛ segin ka na an bɔra yɔrɔ min na wa mun ye fédération malienne de football ale kɔnɔna la ko yala ko an bɔra yɔrɔ min ko an bɛ segin ka na yen wa ne t'o dɔn ɲininkali filɛ ayi aw de b'o dɔn l'indicateur de nouveau Bamakɔ mairie a ko di Ablaye ko a ma fi juru b'u kana dɛ sefa wari miliyari 19 ko de juru b'u la nin waati in na min ye président Bala Traoré ale ka laseli ne ye mairie yɛrɛ ɲɛmaa ye nin waati in na a kɛra baara ye miliyari 19 ko ma nɔgɔ dɛ a ko ma nɔgɔ programme d'assistance alimentaire Ablaye ko maa 3,000 ani maa 7,7 ko olu de kɔni gɛlɛya b'olu de kan ka kɛɲɛ n'u ka sɛgɛsɛgɛli ta ko sabanan ye ko gɛlɛya b'olu ma o de kan sɛnɛko ta fanfɛ Ablaye an tɛ kunnafoni kɔni duman ye dɛ n'u ye tɔn ko u commencera k'u yɛrɛ yira n'u ye marabolo caman kɔnɔna la tɔn n'u bɛ bɔ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ tiɲɛniko dɔw ye dɛ Ablaye lakanabaliya ka don ko kɔnɔna la sa an b'a fɔ min ye Bana commune na an b'a fɔ ka poste de contrôle min bɛ yen ko kɔni ko attaquera ayiwa CNPM Ablaye olu kɔni y'u ka hakilinaw u y'a kɛ gafe k'a di an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma cogoya min na gɛlɛya minnu bɛ yen an bɛ se ka bɔ a kɔnɔ cogoya min na Ablaye ko ji tigɛli Sikaso ko nin waati in kɔnɔna kɔni ko mission dɔw taara terrain kan ka taa baaraw lajɛ cogoya min na jiko bɛ se ka nɔgɔya Sikasokaw fɛ yen remboursement des primes de garde de Covid-19 ko Covid-19 bɛ bɔ waati min na maa minnu ye a baaraw kɛ ka gardiw ta la k'olu ka prime k'u ka kan segin ka d'u ma min ye comité syndical Gabriel Touré la ko ɲɛti l'indépendant an b'a kuncɛ ale bi sɔgɔmada in na Ablaye indépendant kumana a ko mun bɛ tali kɛ BMS SA ale ye DG a Mamadou Dafe ale kumana prime dira ma ka kɛ mun ye meilleur investisseur ye au titre public mun ye san 2023 n'a dir'u ka banque ma a ko k'u ka devoir don ka jamana ka senkɔrɔma don ko walasa ko jamana ka se k'a yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ mun ye sɔrɔko ni musakako la k'u bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ olu fɛ k'u ka baara dɔrɔn de kɛ Ablaye an b'a kuncɛ ni yɔrɔ min sa o de ye Musadɛk Bali Kunugu ko ale an ka cɛmancɛ fanga tulo lasɔmi min k'a fɔ mun ye an ka sɔrɔko ni musakako bi jamana kɔnɔna la Ablaye ko a sɛgɛnnen don dɔɔni o tɛ ka baaraw kuncɛ ni yɔrɔ min sa mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ kurantigɛko la kurantigɛko la mun ye Mamadou Traoré ale ko an kana an bolo ɲɛsin maa si ma an k'an bolo ɲɛsin cɛmancɛ fanga ma dɔrɔn ko ale de nin ko in bɛɛ jubaju ye kurantigɛ n'a ɲɛnabɔra ale don n'a tɛ ka ɲɛnabɔ fana ko ale don n'a tiɲɛna Famali bi ni bolo funna a bɛ da a tigi kɔrɔ est-ce que si t'o la Suleiman Kolibali Ablaye Andane Massa Solo an bɛ don min na ɲɔgɔn na a kɛra juma don senfɛ mais bi an bɛ Alamisa la sini ye juma ye sini ye juma ye an bɛ février kalo mun na a tile 22 san 1985 a kɛra o don na a kɛra waati min na kɛra 10 heures waati na 10 heures a kɛra ne yɛrɛ ka wolodugu la Tombouctou a y'a sɔrɔ an yɛrɛ bɛ Tombouctou o waati min na i yɛrɛ ɲɛna ne yɛrɛ ɲɛna a bɛɛ kɛra an ɲɛna n si ka si t'o la avion dɔ de tun bɛ Air Mali bolo a y'a sɔrɔ waati avion compagnie tun b'an bolo ko Air Mali ale avion bɔra Gao Bamako ale nana Tombouctou o avion ni taara Gao a segin ka na Tombouctou a kan ka na Mopti ka segin ka na Bamako avion kelen nin a wuli to Tombouctou a wuli n'a binna a si ma kɔlɔlɔ fati a wuli waati min na ko ale ka moteur droit o ko moteur mun bɛ kini bolo fɛ ko o de bloquera donc avion y'a cun ni kɔnɔ kama kari la a bɛ kɛ gabakuru ye ni kɔnɔ kama kari la ko sanfɛ lɛgɛlɛgɛ tɛ sɔrɔ a y'a bada donc k'a to Tombouctou aéroport ani Tombouctou quartier mun ka jan ni quartier bɛɛ ye Kabara o de ye Tombouctou quartier mun ka jan ni quartier bɛɛ ye ale bɛ 9 kilomètres la bi
Dugu Boda là. Voilà. Boda ou Donda. Ça dépend. Afla Bedo. Ah, ça dépend. Ni Bobo Tombouctou. Avec Boda. Ni Bora Bomoko Sego Monti. Avec Donda. Abana. Parce que ni Bora Bateau, le bateau Bidio Kavara, il est mobile Takana Tombouctou Mara. Kana Dugona. Ni Bora Bomoko Monti Sevare. Ni Nana Douanza fait. Et puis to Koreame. Et puis Batige Kana Kavara. Et puis mobile Bidio Tombouctou. C'est le 9e quartier de Tombouctou. C'est le quartier le plus loin. Il est situé à 9 km. Donc 4 km 5. Où est Yorom Toye? Avion Bina Yoromina. Avion Bina Watmina. Avion Bina Watmina. Aya mon cap 30 minutes de voiture mobile. Non, mais Mambola. Mais ça doit se montrer au dos, Kana. Allez, Nazra, comme Moshika Magala, Namagala, donc, avion qui a explosé Kassoro Abdougma, ma bidou nous fait de Tumbala. Équipage ma woro, ani passager ma binani ani woro. Ma binani kelen, ulu koni jenna tay, ma avion ko. Ah, quoi, amène na quoi fait? Ma kelen, de borale cadeau. Cadeau soubagalo. Allez kelen. Allez na kasubagaya borale. Allez to sobu wala gem. Ala de nyina. Est-ce que donne ta bon, allez kelen. Allez kelen de sereka bo avion la. Aboro tu ma atodon. Allez kelen de bisoko fode. Mais on fait no gunu amo fo yalbi. Abe alibi. Bon c'est année tadon. Na be na sinon a wadi na mena koni. Bon avion to Antonov AN24. A immatriculé TZACT. Numéro de série 8730 041 04. Année de fabrication 1968. Pays de fabrication russe. RSS. Donc, c'était un vol qui a quitté destination Mopti pour Bamako. Nature vol charter. Le vol. Ça s'est écrasé après le départ de l'aéroport de Tombouctou. L'aéroport de Tombouctou a été inauguré le 15 avril 1960. L'avion là, c'est le moyen de transport le plus sûr. Ouais. Mais après, l'avion d'Atouri de la Kaba, l'avion Chamabé, il va y avoir quoi Binama, Bakon. Après, Kabara Massé Douma, Beb Sali. Jatri Rebri Fafou. Après, là, avion. Non, Kolimbora, Dougoni Sanjé. Après, Mouna Datoura. Nyama, c'est à Kanga Bivoisi Mabo. Après, au Bana. Ngoni mamu kama limanea abla do avion no chekle hello guru akana tana yara jadra ka wuli nedro awili to na segito na donne dans zone de turbulence la hawla wala quwwata abla am gata kade ka tourna la Sénégal aéroport clé na avion wula na musoro ko mene ko fa les sen flo ko ngadu avion wuli la ko la dai kan ga foté mene ko fa abla ay do fra ne reta ka ko abla amay ngui ala kan kisa jadi amin voilà merci dongo do ifie boda kuraye wala saka ko tanye o kama ayaw katle damne ni Nescafe classique diaye o mon glané do ni Nescafe gregre ye ani asuman mamba wala sa awbe diani aromo mun fe ako soro ala o be ke sababu ye kaw deme aw katle damne ni galamu kenenya e dongo do. Commencez en force, finissez en force, Nescafé. Le flash. Le flash d'information avec la rédaction de Clédou Info. Vous allez prendre l'avion de l'information avec Bakar Cissé. Merci Abdoulaye et bonjour à toutes et à tous. Bienvenue à ces flashs d'information. Hier, c'était le Conseil des ministres. Sous le rapport du ministre de l'Enseignement supérieur et de la Recherche scientifique, le Conseil des ministres a adopté des projets de textes relatifs à la création, à l'organisation et aux modalités de fonctionnement de l'Institut des sciences humaines. Les projets de textes adoptés visent à corriger ces insuffisances à travers, entre autres, la création d'un comité d'éthique et de déontologie, la prise en compte des
certaines institutions d'enseignement supérieur et de recherche au sein des organes délibérants et consultatifs, l'élargissement du conseil d'administration et du conseil scientifique et culturel au secteur privé et à la société civile. Au cours d'une rencontre, c'était l'année dernière à Koulouba, le chef suprême des armées a instruit les chefs d'état-major et les directeurs des services des forces de défense et de sécurité de poursuivre sans relâcher la traque des forces du mal. Pas de répit et jusqu'à la sécurisation complète du territoire, a précisé le président Assimi Goïta. Outre les chefs d'état-major des différents corps des armées, de notre armée, ainsi que les directeurs des services de défense et de sécurité, plusieurs ministres ont participé à la séance de travail. Au terme de la rencontre tenue à huis clos, le ministre de la Défense et des anciens combattants s'est félicité de la cohérence de notre système de défense et de sécurité qui constitue la priorité des chefs de l'État et du peuple malien. Et puis sur un autre plan, c'était hier la cérémonie de remise des médailles au niveau du ministère des Sports, récompenser les plus méritants et encourager d'autres à suivre leur pas. C'était l'objectif de cette remise des médailles de distinction. Cette activité est une initiative des autorités de la transition à travers le ministère de la Communication et de l'économie numérique. Ils étaient au total 17, dont le directeur général de Radio Clédou, notre collègue Abdoulaye Andane. Félicitations à tous les récipiendaires. Nous allons parler football. Cette fois-ci, c'est la Coupe de la CAF, Confédération africaine de football. Ça sera ce dimanche au stade du 26 mars à partir de 17h. Le stade malien va jouer contre le représentant du Congo. Il s'agit donc des Diables Noirs au compte de la 5e journée de des éliminatoires. En cas de victoire, les Blancs de Bamako vont se rapprocher donc de la qualification pour la suite de la compétition. Alors, nous allons sortir très nombreux dimanche pour donner de la voix et aider les Blancs de Bamako donc à gravir donc cette étape. Voilà, c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Moi, je m'appelle Bakary Sissé. La mise en onde assurée par Abdoulaye Andane, donc avec l'assistance de Suleiman Koulibaly. La rédaction sera là dans moins d'une heure pour d'autres informations sur notre antenne. Et pour être complet tout à l'heure, c'est Mariam Sangré Tomdala, la reine du riz, qui va prendre le microphone pour l'émission Niro, et Abou Tchétutera sera à la tête.